alamisa ye uti kalo tile 31 san 2023 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min yɛrɛ ye carte ɲinina ye ni o yɛrɛ kɔni correction o kun kɛlen don ka dugudenw kamana gan kosɛbɛ a yirala k'a fɔ fɛɛrɛ o yɛrɛ kɔni sɔrɔl'o la fɛɛrɛ min ni o yɛrɛ kɔni bɛ kɛ WhatsApp kan k'a daminɛ tɛnɛ ka taa juma na nɛgɛ kaɲɛ 8 fo ka taa se nɛgɛ kaɲɛ 17 waati ma nɛgɛjuru sira 90 07 22 50 u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko correction in ko o yɛrɛ bɛna kɛ jamanadenw ye fu ani falaki ni yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiyaba ye jamanadenw ma. Général Salifou Traoré ni ale yɛrɛ kɔni lakana o ministre kɔrɔba ye kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko kiiritigɛlamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ɲangini dale kan min yɛrɛ ni a kɛla arabadon utigalo tile 30 san 2023 kɔnɔna na tilala tun k'a yira k'a fɔ ko ministre fila wɛrɛ bɛ yen nɔ tuguni ɲangini o yɛrɛ kɔni kan ka da mun kan ɲagiri yɛrɛ kunba yɛrɛ kɔni tɛ dɔrɔ o de ye yuruku minnu ni o yɛrɛ kɔni kɛla jamana sɔrɔ ko kun kan kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni tilala k'a yira kosɛbɛ ko waati min na jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ kɔni bɛ wele ko Ibrahim Boubacar Keita ni Daba Masa u ka wele salama an bɛ Ala deli Ala ka hinɛ la ka dayɔrɔ sumaya ka yafa kɛ ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni nana dɛmɛ don jamana ɲɛmɔgɔ IBK ɲɛ walasa aéroport lakana u bɛ se ka sabati o kɔnɔna na cogoya min na. Zainab Diop ni ale yɛrɛ ministre kɔrɔ min ka baara ni o kun bɛnnen don minɛnko ani bolimafɛn ko ma kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ tuguni ko ɲangini ani bɛrɛbɛn o yɛrɛ kɔni ka kɛ ale yɛrɛ kɔni kɔ kan ni o yɛrɛ kɔni sira sɔrɔla Général Salifou Keita o yɛrɛ ka kɔlɔlɔ la ani maa 9 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni sen yela ni kojugu in na. Waati min na i n'a fɔ sisan jamanadenw olu yɛrɛ kɔni kamana gannen don kosɛbɛ ka sabu kɛ courant tigɛ o yɛrɛ kɔni cayalen don dugu kɔnɔ min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ka maa caman ko olu ka baaraw tiɲɛ bolo maa caman olu yɛrɛ kɔni tɛ ka se k'u dahirimɛ sɔrɔ ka sababu kɛ courant tigɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ o yɛrɛ kɔni gulonnen don courant mafɛnw na o yɛrɛ kɔni ye damakasi kɛ k'u ɲɛsin fanga tigilamɔgɔ ma walasa fɛɛrɛ o bɛ se ka sɔrɔ courant tigɛ in na cogoya min na. Sherifu Kone ni ale yɛrɛ kiiritigɛlamaw ka ɲɛmaaba ye a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni aralela ka bɔ a ka baara kɔnɔna na kunnafoniya min ni a dila kiiritigɛlamaw fɛ. An bɛ taa kɔkan kibaru la o ni maaw olu yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye ani lakana baro dɔw senfɛ a yirala k'a fɔ Irisi ale yɛrɛ kɔni ɲanginiba kɛ min yɛrɛ kɔni fɛrɛ ni o yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ France ani Emirat Arabu Uni ale yɛrɛ kɔni ye samani min yɛrɛ ni o yɛrɛ kɔni kun ɲɛsila maa 8 minnu ni olu yɛrɛ kɔni ɲangina san 2015 kɔnɔna na an ka Mali yɛrɛ jamana kan. An bɛ taa Gabon Seydou Kani Diallo ni ale yɛrɛ kɔni ye homme d'affaires ba ye waritigiba fɛnɛ don min yɛrɛ kɔni daga yɔrɔ kɔni bɛnnen don Gabon ma a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɛ baara caman kɛ farafinna jamana baden na ni mɔgɔ min mɔgɔ dogolen tɛ kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni tɛna se ka bɔ Gabon dugu kɔnɔna na ko fanga tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka ɲangini dale kan ko k'a sabu kɛ ale yɛrɛ kɔni sen bɛ Ali Bongo o yɛrɛ ka famille ko dɔw la. Kunnafoniyaw yɛrɛ tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko Ali Bongo ni ale yɛrɛ kɔni ko sigila Gambɔ fanga ɲɛmɔgɔya la ko ale yɛrɛ kɔni n'a kɛrɛfɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ko fanga tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ olu dɛndɛ walasa u kana se ka ko fosi kɛ. Kunnafoni kuncɛla Général Brice Clotaire Oligui Nguema kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ de kɔni bɛ Gabon furancɛ fanga ɲɛmaya la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na ni e maa o maa i bɛ fɛ i ka yɔrɔ o ka lakodɔn k'i ka feerefɛnw lakodɔn n'i bɛ fɛ i ka foli o ka bila an ka kunnafoniyaw duguma san kalo 12 i b'an wele ni numéro damadɔ in na 75 71 50 31 ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.